Assalamu alaikum. Mamadu Ture Mangale do ka bɔ Makɔnɔ. Makɔnɔ bɛ Jaraba kɔni mara la quoi. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. An kɔni b'a ɲini jamana faamaw fɛ Asimu Koyita. An b'a ɲini a fɛ. A ka hali to an Burukinabew rɔ. Jamana ni wote min bɛna kɛ. Ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Bɛɛ kɛ sariya kura ni bɛɛ kɛ sariya kura ta. Sariya kura n'i y'a kalan yɛrɛ k'a nafa dɔn yɛrɛ i tɛ se k'i ban a la i bɛ sɔn a la k'a n'i ma sɔn a la ko wɛrɛ kama i bɛ sɔn a la i ka malidenya kama walahi an tɛ Asimu ninnu an b'u fo k'u barika la o kɔni vraiment o kɔni b'an ɲɛfɛ an kɔni fana y'a jɔyɔrɔ fana o ye dɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne tɔgɔ de Amadu Ali Jara, ne ye maliyɛn n bɛ Senegal. Ka VA tabale baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na n bɛna hakililata min di Afrique de l'Ouest mɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ balima kelen ye ka kɛ sinji kelen ye hali n'a sɔrɔ la an tɛ siya kelenw ye parce que n'a y'a ta k'a jateminɛ Afrique centrale mɔgɔw olu b'a la k'u ka forces fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu y'o dɛmɛ u y'o daminɛ i m'a ye ayiwa ni anw Afrique de l'Ouest mɔgɔw misaliya la ni kɛlɛ bɛ Burukina cogo min na kɛlɛ bɛ Niger cogo min na fo ka taa se kɛlɛ bɛ o n'a ɲɔgɔnna jamana wɛrɛw la cogo min na ni Tchad fɛngɛ ninnu na Nigeria ninnu na an ka forces fara ɲɔgɔn kan an ka taa o jamana in dɛmɛ spécialement an kɛna bila l'ONU ka bolo kan an kɛna bila ONU ka bolo kan o jamana min ni kɛlɛ b'o kun kan dɛ i ka t'i ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛ de ta ka taa fara o jamana maaw ka sɔrɔdasiw kan ka n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'a fɔ ko ni kɛlɛ in sera ma waati min na n bɛ sɔrɔ ka wuli n'an y'o kɛ ni kɛlɛ in ser'i ma waati min na i b'a sɔrɔ moyen bɛ dɔw ye dɔw hakili la ko moyen b'u ye mais ni kɛlɛ in nana s'u ma waati min na i b'a sɔrɔ moyen foyi t'u ye e ye min to yen nɔ k'a fɔ ko k'i mago t'a la ni kɛlɛ nana se e ma waati min na est ce que a tigi bɛ se k'i dɛmɛ wa wala a tigi tɛ se k'i dɛmɛ a tɛna se k'i dɛmɛ